ka bɔ kɛnɛma ko maaw k'a dɔn k'a fɔ ko e ye diinɛtigi ye e ma tɔgɔ ɲini tɔgɔ de ye e ɲini i ma kafa i ma yaada i ma waso i ma ɲini ala fɛ ko ala kɛlɛ k'a d'i ma k'i tilala ka fitiri wale ala ma ba ka jan biribiri kɔnɔ Elhadji wallahi cɛ ka ca cɛbakɔrɔ man ca cɛ ka ca nitigi man ca
jaru cikina kina maka mata baga jadi pali kamera selalu alayo musa kamera dia wala bila mina aya jalan jani alma kulubali je alayo kamera alayo kamera selalu namu Manda wala telefon lagi na kamera sebelah aja wala jano iyara kola horanya namu baga jadi birbiri konjo baka jadi baka nabuna musa kamera dembali namu awele abila mina kamera musa na kubi baga ini wala bro namu baga mari dari sama sibu serba dua baga jadi kamera lasna alayo ini ada mana suara itu alayo namu umur saya karunya wale alayo baga jadi keleba makira ti jamana to kamera namu alamu katanya mori moriga ele pone wade baga jadi alayo namu
Ali ko kɛra dɔɔni dɔnko ma ye minnu ka maka a bɛ dɔn ma aw sera aw seyɔrɔ la jalaki tɛ aw ye abada. Kulubali masasi. Kulubali barama kɔnɔ koye sɛgɛ ni koye mamuru cikɔrɔ mamuru ni jaba nɛnɛ. Jɛnɛtigi lasi dokoro la lasi ni médaille ni ŋa kan lasi ni médaille ni ŋa kan n'i ye ne yɛrɛ ɲininka a di kuma tɛmɛna dɔɔni. Barisa bi ma bila ɲuman na. Depuis n ye lasi dɔ don min na a ka ca ni san tan ye. Lasi ka juguman ne ma deli ka mɛn fɔlɔ a bɛ hinɛ yatimaw la a bɛ hinɛ falatɔw la a bɛ hinɛ gerebuw la. Fulakɛ ye caman fɔ caman kɛra aw yɛrɛ ɲɛna n'i y'a ye dɔnkilidala bɛ nɔrɔ yɔrɔ min na a ti fɔ ɲina i b'a sɔrɔ ɲuman de bɛ yen dɔnkilidala ka ca jatigi bada jatigi de jinɛtigi lasi ye kalija de ye sangomɛ ni kɔlɔkɔmɛ anw ye furu kɛ nangama ale ma furu kɛ nangama ye kalija fitinin baba ye dati la dɛ ni jɔnjɔn in ka ka di ma ni nin ma di ma lasi ne ko ko ɲɛnama ma kɛ kulubalila k'ale de ye nangama i ni ce i ka ɲuman na maa ko n'a dɔ wɛrɛ batigi nɔgɔna turamaga batigi nɔgɔna turamaga sɔjɔlen jɔn ye turamaga n'a ye jama fi ma k'i damene aw ma fili aw ti jalaki abada lasi y'a kɛ faso ye lasi y'a kɛ maliba ye lasi de bɛ bagan da k'a kantigɛya a bɛ kɛ mali ye cɛ ti bɔ kalama faso ko la muso ti bɔ kalama k'a y'a kɛ ala ye jinɛtigi lasi faso kɔni ye lumaniya ye i b'a fɔ mana ɲɛna jigi do ora finu jigi farajolu jigi ne kame lasima abarika aw ye jigi la jigi tabaye ine woro ine sho choche muso be maka kamele ngoro flani kila amana mogo tanu bombla ka kasara kono akana prove mogo shu kuna kambe eda kuna kanyana ma ato jigi lasina ni ngakani ala ka ke shijani kene ya akakola bangoma ye kakola bango nyuma ye sina kali de kadi maraka musoni leido sirala kali de kadi maraka musoni kangumeni kalokume nayene dejina tigi lasiye ni mabali awna aw sigran danini ye nayene ke lasiye oni folikaka kowati korona le sino kuma de aramata kono lasi kamara ali naw shiraye ika nyumati ba folade ami foli lasi arame chedoma awni bara ama plani yerna ko wati ni association Mali ka bɔ nɔgɔ la ɲɛmɔgɔ ye association Mali ka bɔ nɔgɔ la ye nin sira in taama ni hakilila dɔ de o ye an danbe ye parce que waleɲumandɔn Mali yɛrɛ sigilen o de kan waleɲumandɔnbaliya o nana kɔsa fɛ o de nana ni gɛlɛya ye ni bɛnbaliya bɛ ka don sigidaw kɔnɔ sinon dɔw bɛ min kɛ n'i fora la a ka ca Ala fɛ sigiɲɔgɔnya a bɛ sinsin nka i bɛ fɛn min kɛ n'a ma d'u ye i dusu bɛ kasi i balimaw dusu bɛ kasi donc association Mali ka bɔ nɔgɔ la ka hakilila ye min ye maliden bɛɛ lajɛlen ka kɛ ko ɲuman dɔ la ye pour que Mali yɛrɛ an bɛ se ka an danbe an bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na Mali ka bɔ nɔgɔ la ye nin sira in taama a bɛ wagati jan min bɔ an y'a ɲini ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ se ka ko kɛ jamana ye n'u bɛ ko k'u yɛrɛ ye n'u bɛ ko k'u sigiɲɔgɔn ye jinɛtigi lasi nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye an n'a ka ɲɔgɔn ye nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye an n'a ka famille ka ɲɔgɔn ye nin y'an siɲɛ fɔlɔ an n'a ka safu ka ɲɔgɔn ye nka an y'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ Mali kɔni kɔnɔ yan k'a sababu kɛ a bɛ san caman bɔ an b'a ka parcours suit parce que mɔgɔ tɛ se k'i image ka associer mɔgɔ la i tɛ mɔgɔ min cogoya dɔn i bɛ danganiya wagati min na k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ min n'i danbe bɛ taa i bɛ sɔrɔ k'i image associer o la association Mali ka bɔ nɔgɔ la y'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ Lasi a bɛ ka min kɛ ani ko ɲuman dɔ ka kan o de y'a to association Mali ka bɔ nɔgɔ la délégation ka fara an ka dugutigi kan an wulila ka se yan bi u y'an bonya cogo min na ani an yɛrɛ témoignage minɛ an kun ma fɛn min yɛrɛ minɛ an y'o caman mɛn bi k'a sababu kɛ u ka alimami ye n'o ye Jalo ye ale yɛrɛ fɛn fɔ an ɲɛna an yɛrɛ kun ma da la k'a fɔ ko Lasi yɛrɛ b'olu dɔw kɛ donc an y'olu dɔw dɔn donc kɔrɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ Mali kɔnɔ ani bi an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka dɔn k'a fɔ n'i ye fɛn fɛn kɛ don dɔ la a bɛ dɔn k'a fɔ k'i y'a kɛ association Mali ka bɔ nɔgɔ la nakun ye bi jinɛtigiw bɛɛ la Mali kɔnɔ an ka yeta la ka Lasi décorer ka kɛ ambassadeur la paix
Akira pasa. Bagajade. Takle amasa la tola takadi la sibo. Kona ka fo tola la tala la sibo bisa genetique be fara nyonga. Ah, Kuma jugu fem be reso ga mali imagine la logo. Wallahi. Donc amani ni temisenu fe. Amani ni mbogo fe mun dona jina ko ngono. Nu dona na siraboraka amani ni fe wala si la dege. Uganda ka fo la si sira ki to dade ngono. Ka jie fe me sura la. La ni sira ki to dade ngono. Ka sigida yiri wala. La si sira ki to dade ngono ka ta mali drapeau ko ta fo jamana ko fe. Donc on va faire moi pour nous ba les réseaux ça fait. Nous ba ka kuma jugu fo nous ba ka fawra anga akila ka fo amai mali imagimo. On a to amo lasimo. Ani bi abe dade mina aga do ka fo dade nafa ka to na bo wati sira. On a to asoso mali ka bo no la ya ta ka ke amasala pay. To ake misali mun no fera to ko nunu kono. O ga no ka fo tasira do de kumbe. Nasira do de kumbe. Nis bi sababu da adame ananga tablo tola ole anna kuyi asamo anika yira la fera ni tablo tigi ko fe asoso malika bono la ke ma paro labe o do fena o be o torto nyana o be o la mitila o do ni ngamo medai flana on no do la sigana ana jamana nyamo o le anga invité o le gana ay mo bu to la nuga tablo taga e wa medai taga dukana amal de ala fe ala ko do yira na aya yira bela jere la fena ka ma se aka fo la si de parents o do fena ame jara do ga ala ko kene ala ko siganya na ka de jere jamana mo donc le du le se ka tablo kambe nin so jalne bidoy kada ala ni bidoy yira na yana o pa ka do ha ko ma ni anto mo sera tu na geni kameni so jala do anga bulo o di wala ne sera bi nin so jala kada ay tama ke me gita a bulo pa boka le boro bu ka du ku ka almanu fo ka dem sen sibina ka fo a kena am so bela jelen ko buya biya karame biya do boray sera tu na nous association Mali et Bonolai nous faut que barka dawiye yadda la ni commune 1 du be jela le be commune 1 na le du commune 1 na précisément pour nous du le commune 1 et quartier Konandon le quartier Konandon au du to na bu bu le nyema ga dangane ni jela kane bla ko am ko tonno nous Mali ka Bonola nous ta yoro ne ka tugu bɔ ka kɛ seere ye baara min ta kɛ nka la se ka lakali kɛ donc ne tɛ taa o taama de la an tɛ taama lankolon na dɛ donc ne si bɛ yɔrɔ min na bi ka wuli ka taama a ma nɔgɔn dɛ donc o la ni an sera yan vraiment ala ni karamɔgɔ Isa la sisan kɛ an bɛ kɛnɛ min kan an tɛ karamɔgɔkɛ ka kɛnɛ kan an b'a ba de ka kɛnɛ kan. A ba de ɲɛna n'a ba ma ɲɛ an tɛ se sen kelen kan ka ladilikan dɔ di furumusow ma o ye mun ye u ka sabali kɛnɛ min filɛ nin ye bɛɛ tɛ nin kɛnɛ sɔrɔ dɛ n'i y'a ye nin kɛnɛ sɔrɔ la o ye baw ka sabali ni mɔgɔw ye hakili bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ ko hakili bɛ sɔrɔ fɛn na ni an bɔra yen an bɛ dugawu kɛ an ka lakana mɔgɔw ye. N'i y'a ye ko dɔ kun bɛ suma na dɔ bɛ tile la u bɛ baara min na a ɲɛ b'u la ala k'u da kɛnɛ ala k'u dɛmɛ ne ka kuma man ca n bɛ foli kɛ dugu ye ala ka dugu jidi alimami ye kuma min fɔ an ɲɛna anw nalen bi o ye kuma yɛrɛ bɛ kɛ anw na anw wasara fo ka taa an wasa mais n bɛna min da kuma kan n'o ye kuma laban ye alimami ani karamɔgɔkɛ o bɛɛ an ka kuma ni an mɔgɔw ye n'anw bɛ segin an bɛ segin n'u ye vraiment mun bɛ fɔ ka taa alimami monsieur le maire a ye hakɛ to a ka se yan donc an ka lakanaw fana bonya fana b'a la lakanamɔgɔ ninnu olu fana bonya b'a la. ok
Jallo bagaimana dapat jallo kata tahu ada kana tawla bagaimana dia biri kodo dilati horo falakungani kisa alala si falakungani kisa alala si falakungani si kamara falakungani deba alala si falakungani imanya ningo falakungani kisa alala si falakungani Allah Allah falakungani deba Nyama ambe dugutigi fo ka alimami fo mɔgɔ minnu yɛrɛ bɔra u senw bɔ kɔnɔ kɔrɔ ka se yan nɔ an b'olu fo kɛrɛnkɛrɛnyara an bɛ Mumini yɛrɛ fɔ n'o ye Mumini Sangare ko initiative de bɔra ale la kosɛbɛ an b'ale fo o tɛmɛnenw ka bɔ yen an bɛ kɛnɛ min ka hɛrɛ kɛnɛ ne kɔni b'a dɔn n bɛ se ka min fɔ Lasi kan dɔrɔn o de ye dɔnniko yɔrɔ ko tɛ barika bɛ Lasi kɔ dɔrɔn ne bɛ min dɔn parce que à tout moment n'i nana i b'a sɔrɔ Lasi de gɛrɛlen don ba in na a bɛ mun mana ba in kɛrɛfɛ a sigilen don ba in kɛrɛfɛ à tout moment a bɛ ba in ka salon kɔnɔna na vraiment o ye ne fa Lasi la kosɛbɛ e bɛ min kɔni fɔ vraiment a n'a fɔ dugutigi ye min fɔ musow bɛɛ k'u janto u la wa an fana min ye denw ye an fana k'an janto an masaw la an bɛ Ala deli sidiya ni kɛnɛya ani laban ɲuman bɛ. Hadamaden jɔni jɔni i sigida Tiɲɛ don i ka ko fɔlɔfɔlɔ ye o de ye. Tiɲɛ don o ye tiɲɛ ye.
kuma n ka foli bɛ Bakɔrɔbugu cɛ n'a muso bɛɛ. Bakɔrɔbugu cɛ bɛɛ y'a laminɛ hali minnu tɛ yan. ka se alimamiw. kɛrɛnkɛrɛnnenya. Bubakari Jalo. Kan Jalo. Bakɔrɔbugu sirifi kelen. Namu. Fila don o t'a tiɲɛ dɛ. Tiɲɛ don. Kan Jalo. Nka tiɲɛtigi don. Tiɲɛ don. A bɛ tiɲɛ ta o de y'a diya n yɛrɛ. Tiɲɛ don. O de y'a diya i ye. Parce que a ma kɛ fɛn nata la o ye tiɲɛ de sinon hali tiɲɛ fɛn bɛ se tiɲɛ na. Tiɲɛ don. O tuma association Mali ka bɔ nɔgɔ la. Yakuba i yɛrɛ bɛ bɔ nɔgɔ la koyi. N'i tun bɛ fɛ ka Mali de bɔ nɔgɔ la e tɛ bɔ nɔgɔ la diɲɛ na mais e bɛ fɛ ka Mali de ka bɔ nɔgɔ la. Mali bɛ bɔ nɔgɔ la wa e bɛ bɔ nɔgɔ la. Parce que n'i ye tiɲɛ woloma o bɛ dusu don dɔ wɛrɛ kɔnɔ ka fɛn kɛ mun bɛ Mali bɔ nɔgɔ la. Mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye dugukolo in sanfɛ f'i bangebaga. Hali Ala tɛ k'i fɛ n'i mansa tɛ. O tuma n bɛ n ba fo ka walibaw fo n'i kiri ba fɛ i bɛ wɛrɛ ba fɛ mais den tɛ ɲɛ fo mansa fɔlɔ ye ba de sinon ni fa ma bɔ ka taa wari ɲini k'i to i ba bolo yen nɔ ale bɛ don so kɔnɔ cogo di n'i ɲɛna i ba de b'i dilan o tuma bɛɛ k'i janto i den na muso ye kɛlɛ kɛ k'i n'a ɲɛna k'a b'a ko fa ko n'a ma ɲɛ k'a bɛ fɔ ko ba a ma kɛ fa ɲɛna o b'a sɔrɔ ale bɛ wari ɲini yɔrɔ o tuma association Mali ka bɔ nɔgɔ la yen quoi n bɛ an ka dugutigi fo k'ale to ni siya kɛ la k'a tugu association kɔ ka yala ka yan bɛɛ sira tama ni mɔgɔ sɛbɛya tɛ ni mɔgɔya tɛ hali busan t'o kɛ dugutigi la o tuma dugu tɛ diya ni dugutigi tɛ tɔn o tɔn n'i y'a diyalen muso de b'a la dɛ sinon tɔn bɛ bɔ yan n ka foli bɛ Batɔma n'o ka diya ten n'a ye nin to tɔn in na famaw b'a kɔfilɛ la dɛ parce que ni famaw y'a ye a bɛ ka jamana jɔ o de dun ka di famaw ye famaw nana jamana jɔ de kama k'a daminɛ tɛni bɛɛ ma tɛni bɔ tɛni na parce que bi bi in na tɛni ma bɔ tɛni na dɛ n'i y'a mɛn Mali dɔrɔn tɛnitigiw o tuma an bɛ polisiw fo ka 13e mɔgɔw fo ka Mali fangalaka bɛɛ fo fɛn o fɛn i nana ka na lakana ka na sécurité kɛ ne ka foli bɛ bɛɛ ye Bakɔrɔbugukaw Yirimajɔkaw polisi mɔgɔ Bamakɔkaw Maliyɛnw nin tɛ ne ka tableau de mérite ye dɛ nin y'an bɛɛ de ta ye Ay tɛgɛrɛ ko bɛɛ ka jate maa kelen Ala yo a tɛ dugu ci la a b'a jɔ adamaden hali Ala yɛrɛ m'a kɛ bɛɛ ye mais diɲɛ jɔsen Ala ni kira de i sɛmɛnɛma ba ka d'a kan ni mɔgɔ tɛ se k'a kɛ bɛɛ ye mais ne bɛ yɔrɔ min na bi n'i m'a kɛ mun ye i b'a sɔrɔ n y'a k'o den ɲumanya de bɛ laban Ala ka dusu ɲuman don an bɛɛ bɛɛ lajɛlen ma k'an kunsi ɲuman ma ne ka ɲuman de nin se ne ma ne ka wari tɛ dɛ ne ye ninnu ye bi de an ye ɲɔgɔn dɔn bi de mais olu ye ne dɔn a mɛnna dɛ olu bɛ ka ne sɛnsɛn sinon ɲamakalaw ka ca yan ɲamakalaw ko ten n'i tɛ ne dɔn i ma ne ko mɛn ayi k'i b'a sɔrɔ i tɛ se mɔgɔ sɛbɛ yɔrɔ la donc ninnu ye ne dɔn k'a ye min nin ka kan o tuma n'i ko mɔgɔ ma i sara bɛ Ala bolo ni ɲuman tɛ a bɛ digi a la Ala k'aw sara ni hɛrɛ ye k'aw sara ni ɲuman ye ni question wɛrɛ min bɛ yen sinon ni kɔni bi ta foli ye nisɔndiya ka bon ni dugawu ye Ala ka jamana in bɔ nɔgɔ la mais ko ne ye dɔɔninkɛla ye kunba min bɛ la Yakuba Kulubali n bɛna n da sa yɔrɔnin ma n tɛ taa yɔrɔ jan n bɛ foli bila kɛrɛnkɛrɛnnenya Bɔnfɔ Sogoba Tarawele ka Diablo cɛ n'a muso fo yan surtout président Sɛkumaru Tɛmɛye y'a ye ma wele kɛnɛ kan a kɔni b'a kalama n'i y'ale wele ale ni jama de bɛ na kuma dabɔ o bɛɛ kama ka yɔrɔ fo ka Bɔnfɔla cɛ n'a muso bɛɛ fo Yakuba i ka kunkan n bɛna o de kuma ni kuntigi ye jinɛtigi lasi
Yahuba jina bɛ ne fɛ dɛ jina bɛ yɛrɛ fɛ ala an ka lamɛn jina b'a fɛ hali dugutigi mun nana komi ne ye dugutigi jina b'a fɛ a n'a ka jina ma to so dɛ a nana ni dɔw ye a polisiw bɛɛ b'a nɔfɛ yan wa polisiw fana bɛ ten jinɛ ko bɛ hali kuranɛ kɔnɔ an karamɔgɔ bɛ yan ale yɛrɛ bɔkolo dɔw yɛrɛ yɛlɛmana fo ka jinɛ furu n'o ye kanidɔlakaw ye n ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Sherifu Madani Haidara Madani Haidara ka cidenw ci sera ne ma ko samedi o ɲɛnajɛ ko Badara bɛ na k'an ka bɛn nɔgɔya la Mali ka bɔ nɔgɔ la fɔlɔ an b'o kɛnɛ kan jinɛko ye fɛn dɔ ye mɔgɔ de b'a ɲa mɔgɔ de b'a ci jinɛ ma fɔ k'a tɛ kɛ mɔgɔ si fɛ f'i ka taa sɔnni na ou bien k'i ka boli ta ou bien k'i yɛrɛ bi diyagoya dɔw bɛ bi min bɛ yen depuis bi tɛ mais ka dabɔ a kama k'i bin mɔgɔ bɛ teri ɲini i bɛ terimuso ɲini cogo min na i bɛ tericɛ ɲini ten k'o fara i kan i bɛ se ka jinɛ ɲini ka fara i kan mais ala ye mun da i la o de b'i la o de bɛ ne lasi la ala ye mɛlɛkɛ da hadamaden bɛɛ la ma jinɛ ɲini ma jinɛ wele jinɛ binna naturellement a tɛ bila kojugu la i tɛ jinɛ sɔnni kɛ i tɛ bɔ ka bin kɛ mun binna jinɛ ye mun bin ani mun yɛrɛ y'i yɛrɛ bɔ k'i bin n'i y'i yɛrɛ bɔ k'i bin a bɛ kɛ suguya wɛrɛ dɛ o de nana jinɛ ko kɛ suguya wɛrɛ ala deli ka teliya n'i donna kaliwa la ka ala deli a bɛ jinɛ yamaruya n'a ye so ta ka bulu kunna n'i ma kɛ cɛ jɔlen fa de don so n'i y'a ye i donna kaliwa la k'a jabira joona ala ye jinɛ de yamaruya ka ko dɔ k'i ye n'i ye barika ɲini barika bɛ hadamaden de la mais n'i ye dalilu ɲini ka karabalen ɲini a bɛ jinɛ bolo dɛ n'i ma da o la n'a tununi jɔlen na i bɛ da la ne bɛ mun fɔ ne ka jinɛ ko bɛɛ ani ka taabolo mais ani jinɛ tɛ tiɲɛ o tɛ kelen ye polisiw bɛ yen sɔrɔdasiw bɛ yen gendarmew bɛ yen o ye gendarme o ye polisi ye o ye sɔrɔdasi ye o ye sapeur ye mais a bɛɛ tɛ mɔgɔ ye o différence de bɛ hadamadenw fana ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ baara mun na aw de y'a ye k'aw ka tata tala ka na médaille di ne ma mais ne yɛrɛ bɛ mun na a togo la a tɛ se ka fɔ da la parce que bi bi in na dɔw yɛrɛ b'i jɔ k'a ci soso taara su ni tile la mais dogo don su ni tile don dogo o tile tɛ bi yɛrɛ mais n'a donna Mali la yan a donna yɛrɛ i tɛ se k'a labɔ sinon bɛnniw bɛ yen yanni an karamɔgɔ k'a fɔ ko ni sɔrɔdasiw ni polisiw tɛ k'an bɛ boli ka jamana in bila mori bɛ min kuranɛ bɛ min burukɛnijɛlɛ filɛ nin ye nin ye sanji minɛ yan a y'o minɛ ni golo min ye a ka kisɛ minɛ an tɛ boli mori to yan dɛ n'an ma ɲɛmɔgɔ an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye u ka tenue don hali moriw la bɛɛ ka taa kɛlɛ kɛ kɛlɛ ni yɛrɛ kɛlɛ de kɛlɛ nin bɛ ban yan fo Mali b'a ɲɛnajɛ kɛ diɲɛ bɛ na Mali b'a ɲɛnajɛ kɛ fo siɲɛ 2 ne kɔni bɛ mun dɔn an ka jɛ ka kɛ kelen ye ni min ma hakili faamu o b'a faamu n'i m'a faamu i bɛna faamu cogo wɛrɛ la parce que ala ka faamuyali ka bon ni mɔgɔ ka faamuyali ye. Yala an ka dugawu kɛ an bɛ foli lase an ka dunanbaw ma n b'a fɔ bɔr'u ka so u ninnu ka so n'o ye Yakuba ni dugutigi ye ani Adija Sila association tɔgɔ la an b'u fo u ka ŋaniya ɲuman na n b'a ɲini ala fɛ ala ka fɛn bɔ u la min ka fisa n'u yɛrɛ ye ala k'u ka dun jɔ u ye wale dun ŋaniya ni ɲumanya ye ka dun ŋaniya ni ɲumanya ye
ɲuman ɲɛsin walidenw ma ala ka ɲuman ɲɛsin i yɛrɛ denw ma jamana in ala k'a basi ala ka jamana in basi jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔ an ka jamana tenitigiw ye ka tenitigi bɛɛ an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye maa o maa bɛ jamana in kɔnɔ bi n'i ye hɔrɔn ye i ye silamɛ ye i mago bɛ yɛlɛ hali i tɛ silamɛ ye tant que i ye hɔrɔn ye i bɛ jamana faama ninnu i b'o barikada walahi ne ninnu kun tɛ mais an m'an y'an ka ninnu ninnu ka jamana wɛrɛ sɛgɛrɛ an b'a sɔrɔ jeliya dabilala bɛɛ ka joli b'i kunna ka jamana bɛɛ sɛgɛrɛ ni nin président in dun tɛ a n'a ka nin jamakulu ni tenitigi ninnu dun tɛ walahi ɲama maliyɛn kɛmɛ o kɛmɛ ɲama 80 ka jamana kɔnɔ ne bɛ min fɔ an m'a ye don anw y'a disi dɔ ye anw ye karamɔgɔw de ye an bɛ don wo min kɔnɔ ka bɔ anw ye min ye n'o kun sabatira hali anw yɛrɛ tun bɛ Mali bila Mali ko tun bɛ ban pewu de o de la an bɛ dugawu kɛ an ka jamana président ye Asimu Goyita a n'a ka jama walahi jamana in bɛ basigi min bolo ala ni olu dugawu ye fɛnba ye nka baara de ka bon dɛ dugawu ala k'i kɛ maa ye k'i kɛ maa ye n'i ma wuli k'i kɛ maa ye dɛ an bɛ Asimu fo a n'a ka cɛdenw ka dugawu k'u ye hali bi ala ka barika d'u la ala k'u sabati ala k'u kɔlɔsi an ka jamana tɔndenw ala k'u kɔlɔsi polisiw ala k'u kɔlɔsi gendarmew ala k'u kɔlɔsi douaniers ala k'u kɔlɔsi sɔrɔdasiw ala k'u kɔlɔsi osivɛrɛw ala k'u kɔlɔsi population civile mɔgɔ an bɛ dugawu kɛ tɔndenya bɛɛ ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'u kɔlɔsi ala k'u bɔsi u juguw la ni association ala ka barika don a la ala de kɛra sababu ye k'an fara ɲɔgɔn kan ala ka barika don association in na ala k'a kɔrɔta u seli yan nɔ bi o sababu ye ye an bɛ dugawu kɛ sida ni kɛnɛya kɔrɔ ala k'a d'i ma i ka musokɔrɔba ala k'a mɛn kɔrɔ ala k'a mɛn kɔrɔ ala ka sida ni kɛnɛya kalifa la halisa dɔw ko a ye san kɛmɛ ni dɔɔnin sɔrɔ ko a ye si sɔrɔ a se bɛ ala ye ka diɲɛ wuli a ɲɛna a se bɛ ala ye k'o kɛ nka ala ka n'o kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka si d'a ma ala ka si kalifa la min b'a nafa ala k'o kalifa la اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا يا كرتان يسر بجودي وتعينا جعل من تكن امام ربنا انك رؤوف رحيم اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ من شر ما صنعت اقول لك بنعمتك علي واقول ذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت ان الله وملائكته يصلون على ربك عزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين
ala ni wala banya le fara ba ko ko fara Rambo ga ba ko ya wa ko mo ba ni dara jara bi ha wa fi no ali mo da ko ni dara mo je no ko la da de ba ko wala ba ko wala ba ko no wala ba ko wala
Abidam to kamarate ko kamara sele kana namar bala atubuni je ko dimo ko asriya ko namura mina la ko no fa ti dala no webira franzi fula pe kamarate ko la sele namar basira e mo lo ma sama ko ko ونفرق جابر عنه وابونا لا تاني جبا ما برقا دوليمو أنا لا تقولي باجه وادري